Biye tarata do ye octobre kalo tile 7 san 2025 Bamako News TV jabarani filɛbagaw ay aw bisimila an ka kunnafoni sitelimaw kɛnɛ kan. Kunnafoni daminɛna ka sanga ni u ka sigi dayɛlɛli baaraw ye ni o ye session ordinaire d'octobre 2025 ye. Mari furancɛrɔ fanga wasardon CNT maaw ye u ka session dayɛlɛli kɛnɛ sigi ka bɛn ni kunun tɛnɛn ye octobre kalo tile 6 CCB kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnenya la a salle Jeliba Sisoko la. Sigi in yɛrɛ a kun kɛnɛ dayɛlɛ baaraw bonya n'a karama bɛ furancɛrɔ fanga wasabulon maa ɲɛma Ronald Maliki Jaw bolo ko nin ye waati kɛrɛnkɛrɛnnen ye ka se ka sigi ka fɔ olu sinsin kosɛbɛ furancɛrɔ fanga kɔnɔna na yaasa furancɛrɔ fanga ani farafinna dugu wɛrɛw olu ka se ka fara ɲɔgɔn kan olu don ba la ni o ye intégration régionale ye. A kɛnɛ in yɛrɛ dayɛlɛla an ka Mali minisiri ɲɛma ɲɛna ni o ye général de division Abdoulaye Mayiga ye. O b'a yira k'a fɔ ko jamana fanga bondaw ani wasabulon u ka baaraɲɔgɔnya bɛ taa ni ɲɔgɔn ye. Halisa an bɛ to ni Mali kunnafoniyaw ye. An ka kɛlɛbolotigi bɛ jama ladɔnniya kunun tɛnɛndon octobre kalo tile 6 san 2025 ko an ka kɛlɛkɛ pankurunw ye jatigɛ wale maaw si latunu. Nin wulikajɔ in kɛra Kɔlɔnjɛba lamini na Sikaso mara kɔnɔ kamasɔrɔ Bamaci wale maaw tun bɛ ka gwara labɛn u k'u yɛrɛ tora u janfa kɔnɔ. An ka influenceur ba min bɛ yen ni ale yɛrɛ ye lakodɔnnen don kosɛbɛ ni jaw carili ye bɔlɔlɔsiraw kan ni u ko a ma ko leader Santos a yirala k'a fɔ k'ale ye kanabila sɔrɔ kunun tɛnɛndon octobre kalo tile 6 san 2025 a kalen kɔ ka waati caman kɛ kaso la. Ɲɔgɔn dɛmɛ kalo ni o ye octobre kalo ye an ka jamana kɔnɔ a tɛ dogo maa la o de hukumu kɔnɔna la tɛnɛndon octobre kalo tile 6 place de cinquantenaire la bɔrɔw nu donna yen nɔ an ka kɛnɛya minisiri fɛ ni o bɛ tali kɛ ka kunnafoni jɔnjɔn di Sina bon kan ani wolonugu bon kan olu ye bana ye min bɛ an balakaw sɔrɔ ka caya. Nin kɛnɛ in ye a tako 4nan ye anw fɛ yan nɔ jɛrɛjɛkulu ani baɲumankɛ tɔnw ɲinama kɛ musotɔnw fana kɔ ninnu bɛɛ lajɛlen tun bɛ kɛnɛ in kɔnɔ walasa ka faamuyali sɔrɔ bon bana in na ni o ye kansɛri ye. An ka jamana ɲɛmɔgɔw ye laadasigi sen kan kalo tɛnɛ fɔlɔ an ka faso jɔnjɔnw bɛ yɛlɛ an ka baarakɛdaw bɛɛ la o de hukumu na minisiri ɲɛma a y'o laadaw bɔ a sira fɛ kunun tɛnɛndon octobre kalo tile 6 san 2025 o kɛnɛ kan minisiri ɲɛma ka baarakɛyɔrɔ ni o ye primature ye a ye an ka faso jɔnjɔn yɛlɛ kɛnɛ in kɔnɔ a ka baarakɛlaw ka fara minisiri caman kan nin drapeau yɛlɛ in kɛra u ɲɛna. An bɛna an ka kibaruyaw kun cɛ ni kɔ ka kunnafoniyaw ye. Senegalikaw fɛ yen u ka minisiri ɲɛma ni o ye Ousmane Sonko ye a ye Niger minisiri ɲɛma bisimila ni a tɔgɔ ye Ali Mahamani Lamine Zain ni maba fila in ka ɲɔgɔn ye bɛ tali kɛ min kan o de ye lajɛba min bɛna sigi Senegalikaw fɛ yen nin kalo in tile 7 ka taa bila a tile 8 na san 2025 o min bɛ tali kɛ sugubulon min b'u ka sɔrɔw yiriwa. Dakarikaw fɛ UEMOA ka lajɛba sabanan sigira kunun tɛnɛndon octobre kalo tile 6 san 2025 sigi kun ye ka ɲɛma sugandi UEMOA jɛkulu kan min bɛna baaraw ta kura ye. Sugandeli taara kunun Burkinakaw ka minisiri ma min ɲɛsinnen don sɔrɔ yiriwali ma ni o ye Dr Abubakar Nakanabo. An bɛ don min i ko bi ale de kɛra UEMOA ɲɛmɔgɔ ye. Ni ne bɛ dan sigi bi an ka kunnafoni sentelimaw na aw ni ce aw ka ɲɛmadali ani aw ka kulomajɔw la aw k'an bɛn donna nataw la.